au bismillah unafundisha wenye lakali chamanke ala kafo minye ishaka ujim watiti manona kriti la mgo tungulembe alin mafe ala kafo kungo kiri jabu nana boka bi unafundisha wenye dado alaka nyafo ko awgana tinyafo jamana tigiye naumana ko komso ikada fambe hali bi dawre beka ko kakaka nafundisha wenye agira kafo minye bi jamana koronfa fando be bambanti tigla mo ko mbe bi ka lere binani ani sheki ni di uluma ko usigoro bla no make fenfe mana soro o konnana o yere ka layiniye kuna fundi sebo ñu dado ala ka ñef no baw minye anga jamana re sigi dugu do be jongo kumawo asamalen be yimbi kosebe jensele kenani tomba uluka kolatige ba min be noy Antonio Guterres ale akadus makasa yira ka nyini jema ufe ningela mun bebi ferani da balika seka siri akama kuna fundi sebo ñu dado ala ka ñefo kuna mana dogi baru kuma sira na mi lakana baliya re nasiraye ayira ka fo dugu min be nu awlo ko sonko ani banyakara ni nyongo che kunungo ni papalikalaw ye yo wulika joke kata ngara kon damumli do ye wulika do senfe nona soferke re bone anina katla ka tasmadu anamade nyana mana ku jeni fokata fo umona watimina o sera obena da aw kuloka bi donc waru keneka insha Allah kuna mananga arajo te kuma bi na umana nurunde donc waru fambaw ye mumuna labe kada da aw kuloka aw denke na badinke Ibrahim Jawara fe rekra fe be flake wore tambulo umza sidibe aw bismillah tinya fo tinya fe arajo nyata gata ni yoje lame baw aw bismillah kuna fundi seven le pana ye ayira kafo minye isaka ujimi sharatu tunye wulika joke anofe be fem wule France kana atteinte au crédit de l'état ayela kafo isaka ujim aye wale ya uke wale ami tuma dola mimbe dankari jamana ere aka kula tike ketugo nyumana minye jamana ere ateke boda so bamumbe nuya institution yen kaseka lakardi koninta ka nyesi oluma ayela kafo fene be fem wule France kana incitation au trouble à l'ordre public wale ya ukera isaka ujimi fe sharatu ka folila nimbe jamana ere basigi yera dungala ma ere konnana kuna fundi seron kala kala aye ayira kafo abe wati jambo isaka ujim mado mami ni atume sente ere konnana uluka danga sabana danga nanna ere tundu obe fengule France kana 4 vice président kuna fundi seben ayira kafo minye aleka korfo do usinfe korfo nunu nata jamana fama wera jugu yala minye aka hakilina ayo lu boku bin ka ira kafo jamana be ka tata sira min febi mali kon tise ki ko jigisa iko disi kon da jien mawla to ya sila nun korofo nu ayata ka seginke hali hakilina yeminye adoni kama ayolu prepelatiko ke kuna fundi seben ka la kala ala kafo ni korofo nun tuma dola amma be jamana famo ma to ya sila wode kumu konnana minye critique la moye ulu ye wulika joke isaka ujim anofe kaseka amne ka allame alamene ko kasuro ka blaka tabba ko kasubumbala hukumu kono je kulu munumbe wala chake bona so ba mimbe ni oyeye jamana ere ka chake bona so baye nuba wule France kana ko sente uluka wulika josinfe ayira la kafo isaka ujim kumorofo munum forako anomena no ulula uye ayira kafo ko nunte sharia koni nte nominal kunye uluka wulika jonna na wulu fena femi ni unana la ininke kafo isaka ujimbe kaso min konnana uka abla akata akaso sabu critique la mgo uni isaka ujum ka so na dombagaw ulu tunga kuma usama na nyon kan kosebe hukumu kono minye sente maw ananato ulu tala isaka ujim nana bla kata akaso kiro ulu bopelatigo nana boka bin
ni o tun ye kunungo ye desanburu kalo tile 3 san 2021 kiri perepelatigɛ olu nana bɔ ka bin k'a yira k'a fɔ tiɲɛ don Isa Kaujim kɔrɔfɔ minnu fɔra k'a fɔ ko a nɔ minɛna olu la olu kɔrɔfɔw tɛ se ka taa la tiɲɛ don min ye k'a fɔ ka jamana yɛrɛ a tɛgɛ bodasoba minnu bɛ n'o ye institution ye ka se ka olu ka tiɲɛtigiya yɛrɛ k'u don galama yɛrɛ kɔnɔ ka lombolaba don olu yɛrɛ ka basigiw o kɔnɔna na u bɛ fɛn min wele k'a fɔ trouble à l'ordre public incitation à la violence ninnu bɛɛ perepelatigɛw dira kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ Isa Kaujim an bɛ waati min na ko sisan ɲɛmaado jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko ACRT faso ka wele o ɲɛmaado a jɔyɔrɔ ka bon fana transition yɛrɛ a sɔrɔli la kosɛbɛ wa n'i ye jateminɛ kɛ maa yɛrɛ tun bɛ se k'a fɔ Asimi Goita ale ka wulikajɔ ka bɔ a dɛmɛli la kosɛbɛ nka nin n'a ta bɛɛ a na kɛ sa baw de nana fara maaw ni ɲɔgɔn cɛ la ni Isa Kaujim n'a a nana taa nin tacogo la tan hakililajigila kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko yanni nin minɛni in bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ min ye k'a fɔ sécurité d'État ye o de ye Isa Kaujim a wele telefɔni na ka taa a lamɛn a ye lɛri caman kɔni kɛ olu bolo lamɛnli la nka a nana ye k'a fɔ Isa Kaujim a bɛ taabolo min yɛrɛ kan a ma kanu cogoya si la ka se ka o taabolo bila a donnen kɔ a ka so waati min na min ye gendarme lakaw ye olu ye wulikajɔ kɛ ka taa a nɔfɛ ka sɔrɔ ka taa ni a ye gendarme yɛrɛ fɛ yen a ye tile 2 ɲɔgɔn kɛ i n'a fɔ ko heure 40 ani heure 8 ɲɔgɔn ka bɛn min ye octobre kalo tile 28 ye u nana a bila ka taa Bamako kasobonba yɛrɛ la a kɔrɔfɔ ninnu kɔni jana kosɛbɛ nka an bɛ waati min na i ko sisan Isa Kaujim a ka kiiriw olu perepelatigɛw nana bɔ ka bin k'a yira k'a fɔ a nɔ minɛna a bɛna ɲangi kalo 6 kaso nka kaso kɔni o bɛna juru don a la o bɛ a yira k'a fɔ a tɛna taa kaso la tuguni wa min ye 100 bɔɲɔnko sefa wari yɛrɛ la a b'o sara kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ ye kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ nin kɔrɔfɔ ninnu kɔni maa b'i yɛrɛ ɲininka yala a dɔ la o nin ye Isa Kaujim a ka kuma ninnu nɔgɔyalen wa wala k'o bɛna taa cogo jumɛnw kɔni na kunun ko kɛnɛ yɛrɛ kan an yɛrɛ fana tun bɛ yen kiiri yɛrɛ baara wililen kɔ an y'a maa don Isa Kaujim na dakurunya kelen ɲɔgɔn a ye olu perepelatigɛ di bamanankan na yanni waati cɛ an ka se k'a ka sɔrɔlalobagaw yɛrɛ sɔrɔ sabu ni kalo 6 kaso juru donni maa caman bɛ k'i ka hakilinaw fɔ a la an tun ye laɲini kɛ ka se ka sariya nɔgɛba min yɛrɛ bɛ n'o ye procureur ye ka se ka ale yɛrɛ ɲini ka a ɲininka nin kɔrɔfɔ ninnu na nka an ma se ka ale sɔrɔ maa caman bɛ k'i fɛla fɔ nin ko in bɛ bila minɛn jumɛn kɔnɔ sariya ko kumaw don a ka kan sariya tigilamɔgɔw de ka o perepelatigɛw di Isa Kaujim ye dakurunya kelen min di kunnafonidilaw ma kiiri wulilen kɔ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. Bon an bɛ Ala tanu ka Ala barikada ka Ala fo ka ɲini Ala fɛ Ala k'an ka jamana basigi maliyɛn minnu jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan n'u bɛ su ni tile bɛ wuli kɛ jɔ la hakilila min n'an y'a fɔ n'u y'a faamu k'u fo minnu m'a faamu an b'o faamuya bɛɛ n'i ka faamuya minnu y'an lagosi ka kuma jugu fɔ an ma k'an dɔgɔya an yafar'u ma an bɛ Ala deli Ala ka yafa bɛɛ ma an bɛ hami ni min ye bi an ka jamana wolomasiri tabaa n'o ye les porteurs d'uniforme ani civil minnu n'u bɛ ka sa jamana ko la Ala ka hin'u la Ala ka yaf'u ma an bɛ Ala deli Ala ka ni bɛn ye an ka jamana kɔnɔ jamana in mago bɛ a den bɛɛ la jamana in bɛ min kɔ bi o ye bɛn kana jamana bɛ min fɛ bi gɛrɛndɛ ka bɔ an ka jamanadenw kan ani diɲɛ ka bɛn an ka bɔ nin gɛrɛndɛ in kɔnɔ wa sira ɲuman yɛrɛ ye min ye fana an b'o fɔ politique sira fɛ o de an ka se ka taa basigi ni lafiya la Ala k'an bɛɛ basigi Ala k'an lafiya amina Naumana arajo nyetaga yo naumana nyamana adenya nabo ko naumana nyeta jama ko do naumana nyamana adenya nabo ko naumana dogi baru kuma sira naumana nyamana adenya nabo ko naumana tinyati kunundo do naumana nyamana adenya nabo Allah bawo kunnafoni sɛbɛn l'indépendant ye a yira k'a fɔ min ye Gawo sigidugu dɔ bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko tasika yɔrɔ min bɛ Gawo yɛrɛ fɛ bamanti tigilamɔgɔ minnu bɛ yen bi n'u bɛ wulikajɔ la ni alisilamɛya yɛrɛ tɔgɔ ye u ye wulikajɔ kɛ ka taa nin dugu kɔfɔlɔ in yɛrɛ la ka lɛri 48 bɔɲɔgɔnko kɔni di ni dugu kɔfɔlɔw sigibaaw ma a bɛ komi tile 2 bɔɲɔgɔnko ni o tɛmɛna k'u sɔrɔ yen nɔ ni min y'u sɔrɔ o yɛrɛ u ka laɲini de ye o ye kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin kɔni kɛra fɛn ye fɛn min ni maa caman kɔni dabali banna a la jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ État islamique au Grand Sahara
ala k'a fɔ olu de ka munumunu salo ka bon ni yɔrɔ kɔfɔlɔ in na kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni desanburu kalo tile fɔlɔ ye san 2021 u ka munumunu salo na a nana taa fɔ nin dugu kɔfɔlen maaw ye u k'u yɛrɛ ɲini ka bɔ nin dugu ninnu kɔnɔna na dugu in yɛrɛ bɛ yɔrɔ fɛ yɔrɔ min n'u b'a wele k'a fɔ commune de Bura ale bɛ jate Asongo yɛrɛ o mara yɛrɛ fɛ a yɛrɛ la k'a fɔ karidaka kɔni taara ka da nin dugulamɔgɔw olu yɛrɛ tulo kan n'i ye kunnafoni sɛbɛn yɛrɛ ja lajɛ u kɛn bɛ k'u ka minɛnw yɛrɛ cɛ min ye balow ni sakiw ni denmisɛnninw ni musow olu kɔni bɛ fiɲɛ na nin waati in na maaw bɛ ka u yɛrɛ ɲini kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a yirala k'a fɔ nin kɔni kɔrɔfɔ ninnu tuma dɔ la a bɛ se ka bonya maa dɔw yɛrɛ hakilina kan a yirala k'a fɔ dugu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ tasika yɔrɔ ye a bɛ Gawo mara yɛrɛ fɛ banbati minnu bɛ munumunu na bi Ansoko mara yɛrɛ kɔnɔna na u ye wulikajɔ kɛ ka taa nin yɔrɔ kɔfɔlɔ in yɛrɛ la ka taa kumaɲɔgɔnya kɔni kɛ dugu sigibaw kɔni fɛ k'a yira k'a fɔ tile 2 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko b'u bolo u k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ nin dugu kɔnɔna na n'o ma kɛ n'u nana maa o ma sɔrɔ yen o tigilamɔgɔw ka laɲini de ye o ye kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ nin waati kelen n'a yirala k'a fɔ maaw ka balo bɛ yen maaw ye sɛnɛ minnu kɛ o balo bɛ yen nɔ waati min na k'a fɔ maaw sigilen bɛ k'o nafaw ma kɔnɔ yala o balow bɛna to kɔnɔw bolo wa wala o balow bɛna to tɔnw bolo wa ka se ka o balow yɛrɛ bɔnɛ kunnafoni sɛbɛn y'a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la nin ye kɔngɔ de ye nasira ye ka se ka dugulamɔgɔw kɔ u bɔnɛ kɔngɔ yɛrɛ la nin ye o nasira dɔ ye ka kɛɲɛ sa min ye nin dugu sigibaga dɔw ka kunnafoni dɔw ye indépendant mɔgɔw olu y'a yira k'a fɔ u ye dugu sigibaga dɔw kɔni sɔrɔ minnu bɛ pereperelatigɛ di a yɛrɛ la k'a fɔ nin ko in yɛrɛ kun ye mun de ye siga kɔni t'a la maa minnu bɛ munumunu na nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na n'o ye État islamique o Grand Sahara maaw ye u nana yira k'a fɔ waati dɔw la an ka finitigilakaw olu ye information dɔw sɔrɔ ka bɔ nin dugu sigibaga dɔw yɛrɛ bolo o kɛra sababu ye u ye banbatiw ka maa caman kɔni bɔnɛ u nin na olu kɔni ka yeta la kunnafoni fɛn fɛn bɛ di an ka finitigilakaw ma nin dugu sigibaw de bɛ a di o de hukumu kɔnɔ u nana a yira k'a fɔ u tɛ fɛ ka dugu sigibaw ye nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na cogoya si la hali n'a a yirala k'a fɔ jamana faamaw olu bɛ munumunu na nka tuma dɔ la u ka munumunu ninnu a fanga ka dɔgɔ fo ka taa fɔ a to ten kunnafoni sɛbɛn ka lakalila hali bi a ko hakililajigila min ye dugu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Wataguna ale fana bɛ Asongo mara fɛ ni ma kofɔlenw u ka wulikajɔ dɔ senfɛ ka bɛn ni utukalo tile 8 ye san 2000 ni san 21 u nana maa dɔw bɔnɛ u nin na a bɛ t'i jɔ fɔ maa 40 ani kɔ bɔɲɔgɔnko siga t'a la k'a fɔ ko olu maa kɔfɔlen ninnu k'u ye kunnafoni kɔni di jamana faamaw ma jamana faamaw taara sira da olu ɲɛ dɔgɔdonya dɔ fɛ ka bɛn min ye utukalo tile 3 ye san 2000 ni san 21 tɛmɛnen na o de nana folo fɛn na sa u tɛ maa bɔ maa la tuma dɔ la u bɛna maaw ka dabaw yɛrɛ sɔrɔ min ye misiw ye k'u cɛ ka taa n'u ye tuma dɔ la u bɛna maaw yɛrɛ cɛ tuma dɔ la ka taa n'u ye hali ma t'u ta yɔrɔ dɔn dɔw bɛ bɔnɛ u nin na dɔw yɛrɛ bɛ minɛ ka u kɛ jɔnw ye yen nɔ u bɛ fara u kan yen nɔ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin ye fɛn min ni gɛlɛyaw caman bɛna sɔrɔ a la bi jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛla fan fɛ sabu nin bɛ kɔngɔ de kɔfɔ nin bɛ ja de kɔfɔ ni fɛrɛ ma ɲini nin ko in na teliya la a bɛ se ka wolo ko wɛrɛ la dugu sigiba wɛrɛw minnu bɛ yen bi ni olu da tɛ nin ko in na olu sen bɛna don a la kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. an lamɛnbaaw o Gawo dugu kelen na a yirala k'a fɔ bi lakanabaliya yɛrɛ ɲɔɲɛlen bɛ yen bi kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni dimanche jan tɛmɛnen min bɛnna novembre kalo tile 28 ka bɛn nɛgɛ kaɲɛ 12 waati ma Gawo quartier 4nan min bɛ yen n'u b'a wele 4e quartier de Gawo a yirala k'a fɔ waleya dɔw kɔni kɛra yen nɔ waleya min ni a ye dugu sigibaw kɔni guwan u kamanaw la kosɛbɛ a yirala k'a fɔ maa min bɛ yen k'a fɔ n'u b'a wele ko Alijamana Baja nin ye maa min siga kɔni kɛra a la k'a fɔ gɛlɛyaw kɔni caman bɔra ale yɔrɔ bi ka ɲɛsin maa dɔw kɔni ma kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a yirala k'a fɔ maa 2 bɔɲɔgɔnko su nana ye minnu ni nima ye u la a yirala k'a fɔ ninnu kɔni sukoya a kɛra fɛn ye fɛn min ni maaw kɔni bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ a la kosɛbɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a yirala k'a fɔ so dɔ de kɔni kɛra ni quartier kofɔlen in na marifaciw o nana kɛ ka nin so in yɛrɛ ka a sɔnsɔn kosɛbɛ a yirala k'a fɔ du in yɛrɛ a da
cogoya jumɛn na a bɛ yɛlɛ u nana kisɛw de wuli da in yɛrɛ la o kɔfɛ sa donni kɛra waati min na sokɔnɔna dɔ sɔrɔla dun yɛrɛ kɔnɔ maa 2 nana ye o so in yɛrɛ kɔnɔna na minnu ni olu su de yera tuma dɔ la maa bi i yɛrɛ ɲininka yala ninnu fagara ka to u bila yen de wa wala u fagara so in yɛrɛ de kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn kɔni ka lakali la a ko ninnu fagara yɔrɔ minnu na tuma dɔ la maramafɛnw dɔw tun bɛ yen sac de voyage tun bɛ u kɛrɛfɛ ani nafolomafɛn dɔw wa a nana ye k'a fɔ sɛbɛnfura minnu tun b'u bolo kelen tɔgɔ k'a fɔ Harudeni Aga Sogawi ale yɛrɛ si bɛ t'i jɔ san 20 ani san 2 bɔɲɔgɔnko wa maa dɔw min bɛ Gao yɛrɛ a région yɛrɛ kɔnɔna na dugu min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ Intililid nin ye o duguden dɔ ye kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko maa 2nan o tɔgɔ k'a fɔ Abarari Aga Agwai nin ye maa ye maa min ni ale si bɛ t'i jɔ san 30 ani san 4 bɔɲɔgɔnko la wa jagokɛba yɛrɛ fana don a sigiyɔrɔ bɛnnen don Algérie yɛrɛ ma kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ ninnu kɔni ninnu 2 bɛɛ lajɛlen ye maa jɛman de ye nka a nana ye k'a fɔ ninnu kɔni su nana ye ta nin cogoya in na k'a ye k'a fɔ hali fagabaga ma dɔn a la a yirala k'a fɔ fo bi maa si ma se ka sɔrɔ maa minnu ye perepelatigɛ di k'a fɔ ko olu de ye nin su ninnu kɔni bɔnɛ u nin na kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ min ye Gao yɛrɛ sigiyɔrɔ ye bi siga kɔni t'a la lakanabaliya o ɲɔɲɔlen don bi sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na maaw de bɛ minɛ ka bɔnɛ u nin na tilegan dere yɛrɛ fɛ wa bɔnɛcogo yɛrɛ tɛ dɔn u la kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye Gao sigibaaw ye olu kɔni ye fɛɛrɛ kɛ ka se ka nin maakofɔlen ninnu sutara k'u ta ka taa n'u ye kaburu yɛrɛ kɔnɔna na ka seliw ni silamɛya ye hakɛ minnu fɔ ka olu kɔni kɛ u kan nka an bɛ waati min na ko sisan maaw kɔni kamana gɔnnen don bi an b'a kɛ cogo di sabu lakanabaliya o kɛn bɛ bi ka maaw yɛrɛ bɔnɛ u nin na sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka fɔ u ka na ko n'aw ma na n ka an lamɛnbaaw o lakanabaliya senfɛ min ye Baɲankara mara kɔnɔna ye bi a yirala k'a fɔ gɛlɛyaw kɔni bɛ yen bi sanga ani waati tile kurukara bɛɛ maaw bɛ ka bɔnɛ u ninw na sufɛ maaw bɛ ka bɔnɛ u nin na bi a kɛra fɛn ye fɛn min ni maaw yɛrɛ bɛ k'u sigiyɔrɔw bila bi ka taa sigiyɔrɔ wɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ dugutigi dɔw bɛ bɔ u ka dugu kɔnɔ ka taa kɛ dugu dɔ den ye nin ye gɛlɛyaba ye kununko min ye Baɲankara ani Sonko ni ɲɔgɔn cɛ la mobili minikari dɔ sɔrɔla ale ye dɔgɔdenw yɛrɛ ta u bɛ ka taa u ka dagayɔrɔw la bamanciw u nana sira da u ɲɛ ka se ka maaw kɔnɔ bɔnɛ u nin na Amsa an b'a lajɛ min ye dɔngɔnɔw ka funankɛlakaw ka ɲɛma n'o ye Adama ye a lajɛ n'an sera k'ale sɔrɔ nɛgɛjuru la ko in kɛra kɛcogo minnu na ale bɛ mun dɔn a la maa joli ni maa joli bɔnɛna u nin na jamana faamaw jɔyɔrɔ kɛra mun ye a la an ka lajɛ nɛgɛjuru la n'an sera k'a sɔrɔ. karamɔgɔkɛ i ni sɔgɔma. An b'a ni sɔgɔma. I tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Amadu Luge ne Baɲankara cercle jeunesse ɲɛmaa de. An bɛ waati min na i bɛ fan jumɛn fɛ sisan. N bɛ waati min na n bɛ Baɲankara yan nɔ. Ayiwa an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ dankariwale dɔw taara ka ɲɛsin jamana kɔnɔden dɔw ma. Awɔ. E bɛ se ka mun fɔ radio Nieta lamɛnbaaw ye a ko in kan. N bɛ radio Nieta lamɛnbaaw sɔgɔmada n b'u bɛɛ fo. Ka d'a kan Baɲankaraw dusu kamikamilen don sɔgɔmada in na. Ka sababu kɛ kunun attaque terroriste ye. Awɔ. Attaque min don a ɲɔgɔn deli ka kɛ Baɲankara dugu kɔnɔ yan nɔ kuma tɛ Baɲankara dafe dugu ma. Ka sababu kɛ kunun musow ni ani denmisɛnninw u bɔra dugu dɔ la n'u wele ko Sɔngo ani Baɲankara cɛ ye kilomɛtiri 10 ɲɔgɔnna de ye. U bɔra o dugu la k'u bɛna yɛlɛ goudron kan waati min na. Awɔ. O y'a sɔrɔ babaci ninnu kɛlen don ka jan da u ɲɛ. Sobarikɛw ye yɔrɔ jɔna k'a bɛ tuuru cɛ waati min o y'a sɔrɔ u nana kun ale la. O ye dankarikɛ o y'a bɛnna ani na o yɔrɔ bɛɛ. O yɔrɔ bɛɛ la mobili bɔra ka bin mobili binnen min na u nana tasuma don mobili la. Muso ni denw kɛlen mobili fa dɔrɔn u nana a bɛɛ jeni ka ban. Balimancɛ bilayi k'a fɔ ko bi yɛrɛ mɔgɔ hakɛ min tora ni accident na ni non c'est à dire quoi a kuma se ka ɲɛfɔ quoi. Mobili in tun ye car de wa ou bien sotarama de tun don. Mobili ye minibus de ye. Mobili ye minibus de mɔgɔ min b'a kɔnɔ mɔgɔ an yɛrɛ t'a da dɔw yɛrɛ. Maa min barana n'o ye muso kunda u nana ni maa min ye maa 7 dɔgɔtɔrɔso la. Nka maa dɔw bɔra wa. Dɔw bɔra la o kɔni maa 8 de. Olu bɔra cogo di. Olu kɔni panna mobili binna dɔrɔn olu panna ka bɔ quoi. Olu panna ka bɔ minnu ma se ka pan ka bɔ dɔrɔn u nana tasuma kɛ fɛ mobili kɔnɔ. O tuma a kɛra waati jumɛn. A kɛra 8h ni 9h waati cɛ. Minnu panna ka bɔ olu yɛrɛ ɲini. Minnu panna olu yɛrɛ ɲini.
aw bo wora la dro ambulance taru no fe kana nu ye bayra do so bala otma ni yoro ko folen nu anga jamana famawte wa balma che ni gali ala ko chen ara hamna ara dabal baro da kula chodi bayra ya no polisu beya gardu beya generamu beya woni redda dalmi bayra ya no mi marché ama munki ati mi ye kuli ama munki ati dongo do siraba kelen ataki dongo do ataki ara da baro da kula dongo do ataki do ma bona nina yoro kelen do ara ta ramna mu fo sirango munum be ka fo kubu kuere la kana no e dana masaku mawi olu fana te ni yoro nunawa dana masaku mo ko ni ala ko chena bu se ko dama yoro la koy yoro min do ala ko chena ulu ubi ni ga dese de sadir chere la u bala la da ambu fo ko wali ma ton yoro la bari shufa atlekan dongo do bu yoro ina bo sado ga na ba soro ulu kona ulu nyede aw yere fewo nunu ye bandiw de wa ou bien munum be ka dine keleke ni olu de nga che nte dine kele ko nte dine kele ne terroriste ne bandiw de ne bimachu de ne dine kele dine ma fa ga muso ni dimso no fagawo o tien ay e bu chene bu ga chene ke bu tunu yorobe mais utume moto la wase utume moto la dugu sigi ba o ka korosi ma bo o ka munumunu ka awo u dagoro fana donen do aya fu ni ga dese u ga ta yoro yugu u ga ta kele ko no fo anga armo desera ga ta u no fe u ga daga donen do ani gudro manjaw u bina chene ke dro bita tu kono ala o chene ara dawar bare ni kula de islam bi ala de deli ami do don de ke al munu fatura ala ga yafakuma ala ga yino waye nga ni ko in ko fewo su tara lage olu jati awa se ka don wa ala ko chena mi do mena gom bi al so ma dai na nye bala kuma ran bi ni la ne ma telefon ta amma wote no shila lay su mu do na kunu wula fe su bisa man kile o de su tara la kunu wula fe Allahu akbar su bisa man kile muso kunda ni demso nu kunda akofe jamana fama na mu fo uma ta woro la fo re ka ta mu fo mata woro flere ami mu fo la ama yi nga se bayare bi mali fe wa ube ninti ana ana ninte jatiwa kramo ke asmin go tera nin kaso ni aminu faso da ana niwa kramo ke nin ko imbe yoro mena biu de fe kele de afra wa ube sika fo de afra bi awa ni male ndamadu ni kele ta ba munati se ya kuma chente ko na o ngaje chente la chefu de la begalo chori ni ya sanduru e sa woro flaka na kele te da kuma te kele kuma mundo nu desera uga fo ala wo chena kele mindo angone arme antesera aisiga kuma aya burura a da nyonke o siya kewa ni dine ke do dine ba fe kam ni ma nawo o chen ni terroriste do ba fe na nunu dimsunu do abe dimsunu kubatu kono munu na ko ro fan fe o olu ye marfatigi jeguru jmew de ko fe mo ko do wa ou bien jondo do wallahi ko mo gote de am balma che do do am balma mutma fe ano ko le ulu do ko mo gote o yere budon amudo achama boye tumia anfe ano akuma sega nyefode kelete ke afoto de siga foto ke okay la bebe akagele dongo mo be boron ni na dongo do tutu kunun tare ma fiena akuma sega nyefode muso ni timso ni chini muso ambalaka nunu billahi ku jeni ga dampe ewa kramo ke ika kuma laba njime yana ambi suro sigi wala kuma lawa mi wele madale ke anga arme ye amba fo asmin ko ta ka mo ye ko do kuma sera kwa ojume maliden nyeni natche maliden tor latche tanke nu mawuli ga kodo ke awoni ala ko chena amba fo pitate mene ko amma butula ya no bayra ko amma surasu no fula ma yarta surasu nalima yelema chamando kulawa surasu nalima yelema chamando kulawa foi mado surasu nana o ibeka kila bekli dare unale do farla ka an ko fanfe yelema foi mado kula fu do de farla chama ba de farla ka ngache aiwa ika kuma famuna ini ni baraji amba merci beaucoup ala atlere dawma amina rabbi merci merci naumana arajo nyeta gayo naumana nyamana adinyana bo naumana nyeta jama on la mebaw dien selegani tomba mimbe ni oluka kolatige bay Antonio Guterres ka kanyeni uluka jo mimbe dien kono nuba wole ka fo journée internationale pour l'abolition de l'esclavage dont il s'en fait ni Antonio Guterres a ye prepelatige dawdi ka yira ka fo wati sera sa jema ka se ka fara ɲɔgɔn kan wala munun be bi jamana dɔw kɔnɔna na ni o ye jɔnya ye o ka se ka ban
sabu a yirala k'a fɔ kɔlɔlɔ caman de bɛ ka sɔrɔ ni jɔnya sira ninnu fɛ bi. Denmisɛnninlakaw olu bɛ k'u ka kɔlɔlɔ sɔrɔ a la, musolakaw bɛ ka kɔlɔlɔ sɔrɔ a la, cɛlakaw olu bɛ ka kɔlɔlɔ sɔrɔ a la. A dɔ la jagoya baaraw olu bɛ ka ta ka ɲɛsin maaw ma. Ka sɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ, an bɛ waati minnu kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ bi, ninnu baara ninnu sariyaw fɛn fɛn bɛ dugukolo sanfɛ a bɛɛ ye dansigi nin baara ninnu na. I adamaden ɲɔgɔn k'a minɛ ka kɛ jɔn ye cogoyaw la, nin si tɛ bɛn. Wa a yirala k'a fɔ a ka kɔrɔfɔw senfɛ a ye perepelatigɛ dɔw di hali k'a fɔ cɛnimusoyaw nasiraw fɛ tuma dɔw la a baaraw bɛ kɛ jɔnya taabolo yɛrɛ la. Nin ye fɛn min diɲɛ bi maaw kan ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin baara ninnu kɔni ɲɔngiri. Kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ye a yira k'a fɔ min ye Antonio Guterres ye, a ko n'i ye diɲɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ bi dugukolo yɛrɛ sanfɛ maa min bɛ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna na a bɛ taa jɔ fo maa 40,000 bɔɲɔgɔnko yɛrɛ la ka sɔrɔ u m'a min u m'a bɔ. Wa o maa 40,000 bɔɲɔgɔnko la a fanba yɛrɛ o de ye musolakaw ye minnu bɛ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna na, ani denmisɛnninlakaw olu fana ka ca a la kosɛbɛ. Kunnafoni sɛbɛn a yira k'a fɔ min ye nin maa kofɔlen a k'a bɛ weleweleda kɛ bi ka ɲɛsin diɲɛmaaw ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya Nations Unies ka jɛkuluba u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan hali n'a kɛra nafolokow de ye ka se ka nin baara ninnu ɲangi ka bɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na. Sabu n'i y'a ye bi fɔlɔ nin ko ninnu de tun bɛ sen na, maaw tun b'a jate k'a fɔ ko fɔlɔfɔlɔ laadaw don, nka diɲɛ bɛ ka taa taasira minnu fɛ bi n'a yɛrɛ la k'a fɔ hali bi nin taabolo kelenw de bɛ ka kɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na. Tiɲɛna a bɛ maa kɔni gan i kamana na. Kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. O l'indépendant kelen ye a yira k'a fɔ min ye jɛkulu minnu bɛ bi ni olu bɛ adamadenw ka hakɛw de ɲinina. O dɔ ye AMDH ye, o dɔ ye FIDH, o dɔ ye ASFC, o dɔ ye Amnesty International ye. N'u ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kɛ ka kɛɲɛ ni bi CEDEAO yɛrɛ kɛnbɛ bi ka gɛlɛya min ta ka ɲɛsin Mali ani laginɛ yɛrɛ ma. A yɛrɛla k'a fɔ min ye Canada olu ka avocat dɔ bɛ ale ka perepelatigɛ dɔw senfɛ, a ko waati kɔni sera farafinna tilebiyanfɛ tɔn kɛnbɛ ka gɛlɛya min ta ka ɲɛsin Mali ni laginɛ ma ka kɛɲɛ coup d'état minnu kɛra ni jamana ninnu kɔnɔna na. Kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ bi an ka jamana ninnu kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ maaw kɔni bɛ ka ɲangecogo jugu yɛrɛ kɔnɔna, n'a ma ya k'a fɔ tuma dɔ la u bɛ jamana ninnu kɔrɔ o jamana to ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔw la. A yɛrɛ k'a fɔ min ye farafinna tilebiyanfɛ tɔn yɛrɛ sariya sunba min bɛ yen ni o ye CEDEAO ye, cour de la CEDEAO, olu de kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Nka a yɛrɛ k'a fɔ ni ɲangeni minnu bɛ ka taa ka ɲɛsin maaw ma Mali ani laginɛ yɛrɛ kɔnɔna na, siga t'a la olu maaw olu tɛ se ka taa u ka damakasi sɛbɛn kɔni don CEDEAO yɛrɛ ka sariyaso kɔnɔna na cogoya si la ka kɛɲɛ ni septembre kalo tile 30 tɛmɛnen ye min ye CEDEAO yɛrɛ a ka kiiri bondaso ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye président de la cour de justice de la CEDEAO, olu nana perepelatigɛ dɔw bɔ ka bin k'a yira k'a fɔ Mali jamana ani laginɛ jamana olu kɔni tɔgɔ bɔra bi CEDEAO yɛrɛ ka kiiriko kumaw na ka sababuya kɛ u nana fanga yɛrɛ firili min kɛ n'u bɛ fɛn wele faransikan na ko coup d'état, o de nana wolo ni ɲangili yɛrɛ la. Nka bi ni dɛmɛjɛkulu minnu bɛ yen bi n'olu bɛ adamadenw ka hakɛw yɛrɛ ɲini olu kɔni bɛ damakasi la bi ka ɲini CEDEAO yɛrɛ fɛ ani diɲɛma fɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi sen kan min ye ni jamana kofɔlen ninnu ye u ka ɲangili ka se ka wuli a dɔw kɔrɔ. Sabu ni a ma se ka wuli maa minnu bɛ yen bi ni olu ka hakɛw darakilen bɛ u bolo olu tɛna se k'u ka hakɛw yɛrɛ sɔrɔ. O ye gɛlɛyaba ye bi ni a weleweleda ka bɛ ka taa ka ɲɛsin CEDEAO ma ɲɛmaaw ma. Kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. Lamɛnbaaw, dunkuwari tɛmɛnen na an ye kunnafoni dɔw bɔ ka bin k'a yira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na bi lajɛ dɔw bɛ ka kɛ, lajɛ min ni a sigilen bɛ k'a fɔ u bɛ fɛn min wele faransikan na violence basée sur le genre. Tile 16 bɔɲɔgɔnko de bɛ ka kɛ a lajɛ la. A kun bɛ t'i cɛ fo nin kalo in tile 10 n'o ye décembre kalo tile 10 ye. Laɲini jumɛn de bɛ lajɛ in na ko wulikajɔ ka kɛ bi ka sariya nɔgɛnbaw u ka kiiri kɛrɛnkɛrɛnlen sigi. A bɛ fɔ min ma cour d'assises spéciale, maa minnu bɛ yen ni u sɔrɔla k'a fɔ min ye kɛlɛ yɛrɛ senfɛ n'o ye kɛlɛ minnu bɛ an ka jamana ninnu kɔnɔna na bi
dankari wale minnu bɛ ta ka ɲɛsin musolakaw ma dankari wale minnu bɛ ta ka ɲɛsin denmisɛnninlakaw ma ka se ka olu tɔgɔla kiri sigi maa o maa sɔrɔla o la i ka minɛ ka taa kiri courdasi spécial la nin kumaw bɛ maaw da kɔnɔ bi formation wala atelier bɛ ka kɛ a kan o kɔfɛ ka yira k'a fɔ min ye violence basée sur le genre ye hali sini genre an ma se ka perepelatigɛw dɔn a la sabu n'i ye dunuya lagɛ bi an y'a fɔ kuma daminɛ na diɲɛ tiɲɛ foyi tɛ a kɔnɔ bi tuma dɔw la nansara jamana ka fɛn dɔw bɛ kɛ yen nɔ n'i ye a lagɛ tuma dɔ la a ka bɔ hakili ma a bɛ komi tuma dɔ la ni maa min ye dumuni kɛ k'a fɔɔnɔ ka tila k'a dun olu bɛ kɛ u fɛ yen i b'a ye k'a fɔ a bɛ hakɛtoni kɛ lamɛnbaaw fɛ maa ni i woloden aw bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ dɔw yɛrɛ bɛ u woloden furu fa kelen ba kelen olu bɛ furu ɲɔgɔn ma olu bɛ kanu kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a ye k'a fɔ cɛ dɔ bɛ yen ale bɛ taa ka taa ala ye fɛn minnu dilan muso la ale bɛ taa ka to olu kɛ a yɛrɛ la o furaw bɛ yen bi diɲɛ kɔnɔ o de kama tuma dɔ la i b'i yɛrɛ ɲininka adamadenya bɛ ka taa fan jumɛn de fɛ cɛw dɔ bɛ yen bi ale ye cɛ ye nka a ka taabolo la musoya de ka d'a ye a labɛnnen don k'a kun digi a labɛnnen don k'a nun sɔgɔ a labɛnnen don ka bugulu don a tulo la o de ye ale ka taabolo o de ye a jari ye muso dɔw fana bɛ yen olu fana bɛ o cogoya la cɛfini u b'olu don u bɛ cɛ samaraw de don u bɛ cɛ waleyaw de kɛ o de ye olu jari ye ko ka bɛɛ to yen bɛɛ k'i ta kɛ o mana sɔrɔ du fɛn fɛn kɔnɔna na o tɛ se ka ɲange o tɛ se ka hali kɔrɔfɔ n'a tigi sɔmina k'a fɔ hali i bɛ k'a kɔrɔfɔ min bɛ dankari a ka taabolo la a bɛ se ka taa i kɔkɔrɔma don wala a bɛ se ka t'i dama kasi fanga na numéro vert bɛ yen olu bɛ perepelatigɛ di k'a fɔ n'i ye olu numéro ninnu wele fɛɛrɛ bɛ kɛ ka na nin tigilamɔgɔw kama nin kuma ninnu de bɛ yen bi diɲɛ kɔnɔ wa a jiwoyo a bɛ ka na anw fɛ jamana kɔnɔna na bi an b'a fɔ jamana kɔnɔdenw ye min bɛ nasaraw kɔnɔ o de ye nin ye dɔwɛrɛ tɛ nin jogojugu minnu bɛ yen k'a kolokolo dugukolo sanfɛ nin de y'u ka hakilina ye donkuwari tɛmɛnen na an y'a kumaw fɔ nka an ye wulikajɔ kɛ ka taa se mamadu lamini jiginnen ma wasaden kɔrɔ don sigida 6 na wa olu ye sigi kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ kɛ nin baara in kan karamɔgɔkɛ ni i ye nin ko in n'i bɔra ko yɛrɛ kalama i bɛ kasi maa minnu bɛ ko in yɛrɛ jukɔrɔ i tɛ se ka da a la kuma in bɛ laban k'a fɔ ko an bɛ ka musow ka hakɛ ɲini an bɛ ka cɛmisɛnninw ka hakɛ ɲini an bɛ ka npogotigininw ka hakɛ ɲini o de bɛ bila sanfɛ mɛ ko yɛrɛ laɲini ye min ye o tɛ fɔ abada laɲini min bɛ ko la tigi o fana bɛ yen n'o y'a fɔ ko denmisɛnninw ka furu joona ko musomanin k'a man ka furu joona nka sariya kelen ma ta musomaninw ka den wolo joona kan o ma kɛ fɔlɔ an b'a kɛ to ɲini kɛ lamɛnbaaw fɛ musow bɛ ka den wolo bi joona san 13 san 12 sariya kelen tɛ yen ko laɲini bɛ ka kɛ ko k'o ta o kama o bɛ ka to ten mais ni min ko k'a bɛ sɛbɛ kɛ ko ayi ko furu joona ko nɛgɛkɔrɔsigi violence basée sur le genre il y a ce qu'on appelle la violence physique il y a ce qu'on appelle la violence psychologique o de ye k'a fɔ hali i tɛ se k'a tigi kɔrɔfɔ est ce que an ka danbe yɛrɛ bɛ bɛn nin ma wa a bɛ fɔ an ka danbe la fɔlɔ ko den ye bɛɛ ta ye o de kama den tun tɛ tiɲɛ mais i kana se ka nin maa kofɔlen ninnu hali i ka n'u kɔrɔfɔ cɛ min y'a kanu ka kɛ muso ye sigida la n'a sɔmina k'a fɔ ko aw sigilen bɛ ka kuma dɔ fɔ a ma a bɛ se ka wele ko bɛ la nin baara ninnu bɛ senna nasaraw fɛ ko diɲɛ ka lafiya nka a ye mamadu lamini jiginnen ɲininkali dɔw sɛmɛ a la olu ka hakilina ye mun ye nin baara in kan min tɛmɛna a da kɔnɔ an ka dɔn lamɛn o la. Alhamdulillah salatu wassalam ala rasulillah n tɔgɔ ye Mahamadu Lamini Jigine n sigilen bɛ commune 6 la n ye député kɔrɔ ye an ka bulon dongo 5nan n'a fɔ ma 5e législature o député ye. N y'a ye k'a fɔ dɔw kun tɛmɛna aw ye sigikafɔ dɔw kɛ ka se ka lafiyamuyali kɛ mɔgɔw ye fiɲɛ min bɛ senna bi diɲɛ kɔnɔ n'o ye k'a fɔ wulikajɔ kɛlen don ka kɛlɛ dɔw kɛ bi u b'a fɔ fɛn ma violence basée sur les genres ni ye genre ko kuma fɔ tuma dɔ la a bɛ maaw tɔnsiw wuli k'u jɔ nka yan'an ka don baro yɛrɛ kɔnɔ genre yɛrɛ kɔrɔ bɛ di sabi an bɛ kɔrɔ caman b'a la an bɛ maa caman b'a la k'a fɔ olu bɛɛ bɛ don genre kɔnɔ. Alhamdulillah salatu wassalam ala rasulillah toujours an bɛ ala fo ka waliɲuman dɔn
ala ye an dan k'an sɔn hakili la ka tila ka an kɛ fasodenw ye minnu bɛ hami faso ko ni faso ɲɛta n'a hɛrɛ la ani k'an kɛ silamɛ minnu bɛ hami n'u ka diinɛ ye donc genre in n'a a bɛ fɔ o ma ko cogoya n'i ko b'a fɔ bamanankan parce que cogoya dun fana fɛn dɔɔnin tɛ n'i ko cogoya bilenman don a finman don a jɛman don des fois a bɛ fɔ a k'an bɛ musow de ma ne nin yɔrɔ nana tuma min na mais yanni kɛlɛ ka kɛ a bɛ fɔ k'an bɛ cɛ ni musow de ma musow ni jeunes souvent kuma bɛ kɛ nin fila de kan muso ani denmisɛnw mais ni o fɛn bɛ fɔ ka fɛn min ɲini n'o fɛn sɔrɔla i b'a ye k'a fɔ ko ja musow de ko don mais cɛw ko tɛ donc toujours an b'a ye k'a fɔ ko genre an kɔni fɛ Mali la nɔ baara bɛ kɛ n'a ye kɔrɔ min na o de ye musow ka ko donc musow ka hɛrɛ o de y'a kuma ko musow ka lafiya ɲɛnamaya kɔnɔ k'a bɛ a laɲini ye o de ye donc ne bɛ se k'a faamu k'a fɔ anw fɛ yan kɔrɔ t'a la kɔrɔ min na an bɛ se k'a minɛ ka baara kɛ n'a ye parce que ne ye ɲininkali kɛ k'a sɔrɔ tuma min na an bɛ assemblée la loi ye nalen ko genre yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn k'a kɔrɔ yɛrɛ fɔ ani moi en tant que député n bɛ se ka taa mun fɔ n ka base ye k'u la faamuya cogo jumɛn fɛn in kɔrɔ la donc minnu yɛrɛ nana ni projet n'o ye ministère yɛrɛ ye donc olu yɛrɛ ma se ka genre yɛrɛ kɔrɔ yɛrɛ fɔ ne min bɛ ne la sɔn k'a fɔ ko tiɲɛ na ne de y'a kɔrɔ ye ne m'o sɔrɔ donc ne kɔni b'a wele dɔrɔn n'a fɔra ko genre dɔrɔn ne b'a fɔ ko mɔgɔ cɛman wa a musoman wa a finman wa a jɛman wa a denmisɛn wa a maakɔrɔ ne b'a fɔ dɔrɔn ko genre kɔrɔ ye mɔgɔ ye donc n'a tun ye mɔgɔ ka laɲini ye an kɔni fɛ an b'a fɔ ko loi caman bɛ an fɛ yan sariya caman b'an fɛ Mali la yan ka ban min bɛ droit de l'homme n'a fɔra droit de l'homme kɔrɔ cɛ ni muso min b'olu ka hakɛw k'olu tanga min bɛ u tanga tɔɔrɔ kana da u kan maa kana dankari u la o hakɛw bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ anw fɛ yan an ka sariyaw kɔnɔ ka kɔrɔ donc o la ne b'a fɔ est ce que nakun b'a la n'a nakun ye ka adamadenya de ka hakɛ ani ka adamadenya latanga n'a sɔrɔ a nakun y'o ye mais est ce que o yɛrɛ de don wa ɲininkali bɛ yen donc hali sisan ne bɛ se k'a fɔ définition tɛ genre la ne kɔni bolo k'a fɔ ko n bɛ se k'o di mɔgɔ ma ko genre kɔrɔ ye nin mais minnu nana n'a ye olu de bɛ se k'a kɔrɔ fɔ mais est ce qu'ils sont capables k'a kɔrɔ fɔ mɔgɔw ye parce que ni mɔgɔw y'a faamu kɔrɔ min b'a la mɔgɔw yɛrɛ tɛna sɔn fɛn in na donc n bɛ se ka min fɔ a la fɔlɔ o de ye ko ni mɔgɔw y'a faamu kɔrɔ min b'a la e yɛrɛ fana hakili la o min b'olu bolo ko genre e bɛ se ka kɔrɔ jumɛn d'a la i ka faamu. Ne bɛ se ka kɔrɔ min d'a la dɔrɔn komi an ka 2009 kɔdi dɔ nana u nana ni sariya sɛbɛn dɔ ye min bɛ du ani denbayaw lataama n'a bɛ fɔ o ma code de famille de personnes o kɔdi o fɛn ninnu kɔnɔna la i b'a kɔni hakilinaw de tun bɛ aw kɔnɔ tuma min na ni maliyɛnw banna la o kɔdi in na a fɔra an ka sigi an k'a lajɛ min bɛ bɛn maliyɛnw ma an danbe n'an ka diinɛ ani an ka malidenya min bɛ bɛn o ma baara in ka kɛ o kan ka dilan ka bila o minɛn kɔnɔ nka sigi kɛra ka baara min ko kɔnɔ jɔnw da ka waati la assemblée la an y'a k'a fɔ baara tɛ ka kɛ n'o ye donc min bilara kɛrɛfɛ k'a fɔ k'an t'o fɛ olu de bɛ ka taa fɛnw minnu b'a kɔnɔ k'u ta ka bɔ kelen k'u don couverture wɛrɛ kɔnɔ k'u don minɛn wɛrɛ kɔnɔ k'u bila lahalaya wɛrɛ la ka couleur wɛrɛ d'u ma ka na n'a ye kelen yalasa ka se k'u latɛ donc ne b'a ye k'a fɔ genre in laɲini o dɔrɔn an b'a mɛn tuma dɔw la olu yɛrɛ da u b'a fɔ ko musow bɛ genre la cɛ bɛ genre la denmisɛnnin bɛ genre la mɔgɔ lujuratɔ bɛ genre la u b'a suguyaw caman fɔ yala e fana y'o ta u ka kuma kɔnɔ wa. non n yɛrɛ y'o mɛn n y'o mɛn o da k'a fɔ an ka Mali kɔnɔ genre in ka laɲini ye jumɛn ye cɛw ni musow u ka kaɲa jɔyɔrɔ ani nomination n'a bɛ fɔ ma sugandili donc ni jɔyɔrɔ bɛ ni politique kɛnɛw kan n'o ye élection ye vote ye kalata waatiw hakɛ dɔ ka di musow ma ni ɲama sugandiw bɛ kɛ jɔyɔrɔ di bɛ kɛ hakɛ dɔ ka labila musow ye donc hakɛ yɛrɛ fɔcogo a bɛ ɲɛfɔ cogoya min na 30 o ka di cɛw ma walima musow 70 o ka di cɛw ma walima muso donc o tɛ kuma jɛlen o tɛ kuma tilennen cogo bɛɛ b'a dɔn Mali la an bɛ yɔrɔ min na ko bi na i tɛ se ka 70 ta ka di musow ma foyi la ko musow ni cɛw ka jɛ k'o kɛ k'i bɛ 30 di cɛw ma k'o ko bɛ ɲɛ o tɛ se ka donc kuma laɲini dɔrɔn min ye jumɛn ye dɔrɔn jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ n'a bɛ tila 30 ka di musow ma kuma tilennen o de ye mais u t'u tilen kɔ fɔ u b'a jɛngɛ kuma bɛɛ n'u b'a fɔ 30% o ka di soit genre ma genre jumɛn a bɛ se ka di cɛw ma comme a bɛ se ka di musow ma alors que o tɛ kuma jɛlen o tɛ kuma tilennen bon sariya dun bɛna fɛn o fɛn ka sariya bɛna ni ko jɛlenw de loi n'an y'a mɛn ko loi ale bɛ ko jɛlenw de défend komi bɛɛ b'a faamu hakili b'a faamuya adamadenya b'a faamuya wa adamadenw b'u yɛrɛ y'a kɔnɔ o de ye sariya ye mais an ye genre min voté jusqu'à présent an yɛrɛ tɛ k'an yɛrɛ y'a kɔnɔ parce que mun na a votélen kalo 3 dɔrɔn gouvernement falen kɛra président kɛlen k'a promulguer k'a signer gouvernement falen kɛra o gouvernement falen kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ko hakɛ dɔ tun kan ka di musolakaw ma ministre nombre o ma sɔrɔ o taara wolo gɛlɛya caman na minnu ni ne yɛrɛ b'o kalama parce que n tun b'a donc hali an ka député sigi min fana kɛra o kɔfɛ a fɔra ko ka lisiw kɛ k'a di an y'a ye k'a fɔ dugu dɔw la tiɲɛ yɛrɛ olu tɛ se ka 30% respecter cercle dɔw bɛ yen i tɛ se ka taa k'i bɛ 30% respecter yen nɔ musow ye vote tuma la k'i bɛ o don liste la a tɛ sɔrɔ donc mun bɛ kɛ u bɛ ka mɔgɔ dɔw de tɔgɔ ta Bamakɔ yan k'olu di ka taa ka kɛ i n'a fɔ u bɛ ka sɔrɔ o tɛ yen bon o la o ye namara de ye o ye nkalon de ye donc o la sariya ma sigi o kama ka nkalon sutura ka i biri nkalon biri kɔfɛ ka sariya kɛ k'i protéger donc an b'a ye k'a fɔ genre Mali la an ye min fɔ anw ma se nin labaarali ma fɔlɔ fo diɲɛ waati nata wɛrɛw minnu n'u tilen n'u ka waatiw bɛnna o bɛ se ka kɛ en tout cas quand même ne y'a fɔ n ma jɛn ni sariya in ye n ma convaincu a la wa hali sisan n ma convaincu ni sariya in ye wa hali sini ni ye n bila ko n ka a sariya in voter n b'a fɔ n bɛ voter contre parce que maliyɛnw yɛrɛ m'a faamu wa n'u y'a faamu u tɛ sɔn a la. a yira la k'a fɔ ko a fɔ violence nasarakan don ka ɲangali wɛrɛ wala waleya jugu ta ka ɲɛsin i ɲɔgɔnna ma violence basée sur les genres tuma dɔ la maaw b'u yɛrɛ ɲininka
n'a sɔrɔ ni ko wɛrɛ t'a kɔrɔ violence basée sur les femmes o bɛ faamuya mais e yɛrɛ fɔ cogoya min na pereperelatigɛ kelen ma di genre ko kan ni mɔgɔ min ye ɲininka bi violence ninnu e ka ɲinini kɔnɔ a nasira bɛ taa sigida joli ɲɔgɔn na. Violence basée sur le genre comme an y'a fɔ cogoya min na mun bɛɛ bɛ bɔ genre kɔnɔ c'est-à-dire hali a tɔw bɛ kɔfɛ ka na mais nin ye kelen de bɔlen a kɔnɔ kelen min n'u y'o sɔrɔ o bɛ se k'a to olu tɔw fana la sɔrɔ komi genre sɔrɔ cogo min o kɛra sariya ka d'u ma u bolo n'u ye VBG fana n'o fana kɛra sariya ye o bɛ na ni fɛn min wɛrɛ fana b'o kɔfɛ olu fana bɛ na ne b'a ye k'a fɔ an ye sariya dɔ voté 2001 Mali assemblée kɔnɔ o sariya in b'a jira k'a fɔ ko dan man ka kari maa si la i ka adamadenya i ka hakilina ani ka taabolo ko dan man kan ka kari o la donc o b'an ka code pénal kɔnɔ ka fɔ ni mɔgɔ min ye ɲangili o ko sugu ninnu kɛ dankari adamaden dɔ la ka fɛn dɔ la i bɛ se ka ɲangi n'o ye o tuma o loi in ye jumɛn ye o abrogera de wa pour que nin bɛna kɛ loi ye k'a fɔ ko genre ko ka genre protéger ko dan man ka kari mɔgɔ si la mɔgɔ jumɛn ko don an b'a fɔ dɔrɔn ko in loi ye dɔrɔn ka muso de protéger droit des enfants bɛ denmisɛnninw ka fɛn bɛ yen on a dit de ne pas violenter les enfants o bɛ yen donc denmisɛnninw kana bɔgɔ école la denmisɛnninw kana dan u kana bila jagoya baaraw la o sariyaw bɛ yen ka ban droit de l'homme yɛrɛ b'o dɔn a bɛ k'olu protéger donc mais munna genre fana bɛna ta ka tila ka nin bɛɛ fana don o kɔnɔ tugun nin fɛn bɛɛ don o kɔnɔ et puis alors que genre kɔnɔ ko i kana i denmuso don furu la k'a sɔrɔ a ma se san 18 ma i kana i den jagoya don furu la na furu min man d'a ye i kana i den sigi nɛgɛkɔrɔ i kana voilà donc i kana i muso bugɔ walima k'a fɛn kɛ n'a sɔrɔ a ma kɛ sariya kɔnɔ donc ninnu fɛn fɛn filɛ nin ninnu si ti tiɲɛw ye tiɲɛ min n'a sɔrɔ ko baara in bɛ ka kɛ o de défendre nɔfɛ mais ninnu ye kumaw de n'i y'a ta k'a nɔrɔ o ko ninnu mɔgɔw bɛna fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la o ko ninnu man ka kɛ olu kan ka lajɔ alors que an ka code kɔnɔ an ye code min n'a y'a voté a b'o kɔnɔ ko 16 ans Mali kɔnɔ npogotigi muso bɛ se ka furu san 16 n'a y'o sɔrɔ mais pourquoi an bɛ taa fɔ 18 ans n'a furula ka kɔn ɲɛ o tuma a ka violence kɛra a la donc an ye jɛra ka fɛn loi min voté an jɛra ka sariya min ta assemblée kɔnɔ transition waati jamana ka waati o tuma o tɛ tiɲɛ ye wa ɲininkali bɛ na ou bien nin ninnu bɛɛ de bɛ ka na k'o bɛɛ abrogé wa ka code in yɛrɛ abrogé ka bɔ yen code in yɛrɛ de bi wa an ye code min voté wa donc yala ninnu bɛ ka na n'o ninnu bɛ ka na o hakilinaw de kɔnɔ wa donc k'o kan ka lajɛ ni hakili jamana mago tɛ nin ko in nin fɛn in na nin waati la jamana in mago tɛ nin ko in na nin waati la jamana in mago bɛ basigi la jamana in mago bɛ lakana na jamana in mago bɛ bolodi ɲɔgɔn ma la jamana in mago bɛ jɔko ɲuman na cɛ ɲumanw kan cɛ jɔlenw kan maa ɲumanw kan minnu bɛ se ka jamana in pusɛ ta ninnu t'an la taa yɛrɛ ninnu kɛkɛli sariya Mali kɔnɔ sariya bɛ a ka ca sariya ba an t'a da dɔn mais a fɛn fɛn bɛ yen i b'a sɔrɔ a si tɛ a nafa yɛrɛ di komi mɔgɔw b'a ɲini cogo min ou bien mɔgɔw b'a makɔnɔ cogo min en tout cas violence basée sur le genre n y'a fɔ cogo min ani genre bɛɛ kelen ne bolo ma convaincu genre la cogo min ma convaincu nin yɛrɛ fana na ten parce que ni nana a bila ale b'a fɔ na fɛn minnu défend olu fɛnw bɛɛ o minɛnw bɛɛ bɛ yan ka kɔrɔ min b'o fɛnw défend dɔrɔn bɛ yan nɔ minnu bɛ musow défend ni loi de genre y'a sɔrɔ ministère des femmes bɛ yan a y'a sɔrɔ musow ka structure camanbaw bɛ yan minnu bɛ musow ka hakɛw n'u ka ɲɛtaw la kɔlɔsi a y'a sɔrɔ structure bɛ yan min bɛ denmisɛnw ka ɲɛtaw n'u ka fɛnw la kɔlɔsi parlement des enfants bɛ yan o kɛra ka sɔrɔ nin loi in tɛ fɔlɔ a ma na fɔlɔ yɛrɛ a hakilina ma na donc fɛn o fɛn n'u bɛ k'a fɔ a la k'a bɛ kɛ k'o fɛn ninnu défend an b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ ye wari ɲini kan ye nin bɛɛ ye fɛn ɲini kan ye nin bɛɛ ye an bɛ diɲɛ jɛkulu dɔ la olu ka hakilina n'u ka taabolo ɲini an bɛ n'o sinsin an yɛrɛ fana fɛ diyagoya hali n'a man di jamanadenw ye an fana m'an ta sɔrɔ o tu kɔnɔ donc ne b'a ye k'a fɔ taɲini ko de don mais faso ko tɛ danbe ko tɛ diinɛ ko tɛ Mali ko yɛrɛ tɛ mais anw bɛ nin ko in de la anw bɛ nin hakilina in de la an b'a fɛ ka nin de kɛ wa hali n'a sɔrɔ o tɛ bɛn jamanadenw ma anw b'a kɛ ni an ka fɛɛrɛ n'an ka siraw ye. Jigini an y'a mɛn k'a fɔ tuma dɔ la mɔgɔ dɔ ye cɛ ye nka ale genre la musoya de ka d'a ye o sariya bɛ hakɛ di o tigilamɔgɔ ma a k'a ka musoya baaraw kɛ i n'a fɔ gɔrijigɛniw bɛ cogoya min na dɔw fana bɛ yen muso don nka cɛya de ka di ale ye ale bɛ yamaruya k'a fɔ a k'a ka cɛya baaraw fana kɛ dɔw y'a jira k'a fɔ ko nin ninnu bɛɛ bɛ don genre kulu kɔnɔna na yala i fana ka sɛgɛsɛgɛli senfɛ i y'o jate. Siga foyi t'a la parce que genre in fɛn kɔnɔ o y'a jira kɛlen bɛ k'a jira k'a fɔ ko ne cɛ min jɛnna k'a fɔ k'e ye muso ye musoya de ka di i ye i y'o de reconnu donc o la i bɛ bonya o sira kan ko parce que i ko o de ka di i ye i y'o de sexe de choisi c'est-à-dire le choix de sexe ne b'a fɛ a fɔ ko ne ye muso de donc musoya de ka di ne ye o ko n'o walew de ka di ne ye donc mɔgɔ si kana maga ne la n ka to yen n ka musoya hakilina baara kɛ o kɔnɔ parce que o de ye n ka droit ye o de diyara ye o ye n ka droit ye donc droit privé maintenant genre in b'o bɛɛ VBG in bɛ o dankari o bɛɛ la ni mɔgɔ min ko non bon an tɛ gɔrijigɛniya fɛ an ka jamana an t'a fɛ an ka sigida la ou bien an ka du kɔnɔ an tɛ gɔrijigɛniya fɛ donc o tigi bɛ se ka taa fɔ non n bɛ taa plainte porter au contre la parce que a bɛ ka dankari n ka choix la a bɛ ka dankari n ka sexe min ka di ye ne y'o choisi a bɛ ka dankari n na o la donc o la ne bɛ se ka taa plainte porter au contre la en basant sur cette loi donc bɛɛ bɛ se ka kɛ nin bɛɛ bɛ se ka kɛ bolominɛyɔrɔ ye k'olu fana dɛmɛ o de la an y'a fɔ ko ninnu jɛlen tɛ parce que fɛnw de bɛ fɛn ninnu kɔnɔ minnu yɛrɛ ti fɔ parce que n'olu fɔra ko in t'i ta nin ba ye bilen donc ban bɛ kɛ ko in na o de la olu bɛɛ bɛ dogo donc nin bɛɛ b'a kɔnɔ nin bɛɛ b'a kɔnɔ parce que n'a fɔra ko genre a sugu dɔn tɛ o gɔrijigɛni tɛ mɔgɔ sugu dɔnnen o n'a ko ale ye cɛ don ne parce que n'a cɛlamɔgɔ don cɛ de don ne muso don n'a ko k'ale ye muso ye
bon an tɛ se k'a fɔ k'a tɛ muso ye parce que musoya de diyara a ko k'a b'o de kɛ donc voilà bref nin bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔ o de la ka kan an k'an kunkolo ta an ka hakili lajɛ ne kɔni b'a ɲini autorité de transition fɛ vraiment des choses sensibles comme ça fɛn min bɛ se ka kuma lawuli jamana kɔnɔ walima a bɛ se ka mɔgɔw hakili mɔgɔw dusukun la fitinɛ ne b'a fɛ vraiment autorité ka responsabilité ta u ka nin ko ninnu bila fɔlɔ an k'an ɲɛsin kow ma minnu tiɲɛ yɛrɛ la ni bi olu de priorité tɛ priorité o de ye jamana ka basigi o de ye élection ka kɛ basigi kɔnɔ a ka kɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ o de ye jamanadenw ka taa kalanyɔrɔ la denmisɛnw ka kalan ka kɛ ka ɲɛ jamanadenw mago bɛ santé la an bɛ cogo min na waati min na komi covid 19 kɛlen ka diɲɛ bɛɛ bagabaga donc an ka ɲɛsin priorité des priorités ma an ka nin jouer ninnu bila kɛrɛfɛ fɔlɔ. Ah chérie ya macaroni ka di dɛ. Ni macaroni la k'i ka ye pastaroma ye alikama mugu gɛrɛgɛrɛ ye min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ Mali la yan Kapal SA fɛ macaroni pastaroma a ye ɲɛna cɛ ka ɲi wa a dundala ka di pastaroma a sugu ka ca yaasa bɛɛ ka ni dingɛ sugandi escargot fizeli spaghetti vermicelle ani bayani a bɛ sɔrɔ butikiw alimentation supermarché sugu Mali fan bɛɛ n'aw mago b'a caman san ta la aw ka se goloni na u jabala bala wala bɛ weleli kɛ 20 21 65 30 20 21 65 30 Pasta Roma anandan kadi anama kerebete awo Pasta Roma nantan kadi anama kerebete naumana arajo Nieta yo naumana anabaw nin tun ye Mamadu Lamini Jigine ye a ye kɔrɔfɔ minnu fɔ an b'a jigiya k'a fɔ a ye faamuya sɔrɔ a la nka ne kɔni bɛ min fɔ ka da nin kan ci wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso b'a la min tɛ sɛsi bɔ ye jamana min bɛ yen ni balo ka gɛlɛn a kɔnɔna na jamana min bɛ yen ni siyɔrɔ ka gɛlɛn a kɔnɔna na jamana min bɛ yen ni kɛnɛya ka gɛlɛn a kɔnɔna na jamana min bɛ yen ni lakana ka gɛlɛn a kɔnɔna na ci wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso b'a la min tɛ sɛsi bɔ ye jamana min bɛ yen ni a fulankɛni namaw bilama a dɔrɔku ko bilama a gulɔko bilama maa si tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ a la ne bolo olu de kan ka kɛ bi laɲini ye ka se ka fu siri o kow la jamana kɔnɔdenw bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogo di jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lakana ɲuman sɔrɔ cogo di jamana kɔnɔdenw bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ ka bɔ nin dɔrɔkuta ni nin desɛti dewuti Amadu Ayasa ko berewuruzu tali la cogo di ni olu fɛɛrɛw ma sigi fo ka na nansaraw ka projew an ka bamanankan na an b'a fɔ ko n'i ye dugu dɔ bugu wala b'a fɔ cogo di dugu dɔ bugu sisan k'i bɛ taa sigi dugu dɔ bugu da la n'a ma bonya ma a bɛ dɔgɔya ma ninnu t'an ka ko ye bɛɛ b'a dɔn an fɛ taabolo minnu bɛ an fɛ yan jamana in sigira sigikan minnu na nin tɛ jamana in taabolo ye nka n'i ye jibata naji min i bɛ dɔ fɔ n'i m'a fɔ den bolo n'a fa fɛ i b'a fɔ a bolo n'a ba fɛ nka n'Ala sɔnna an sigilen bɛ ka a ko ma kɔnɔ Ala ka nin kalo ye tile 10 yira an na insha Allah. Alaba kunnafoni sɛbɛn lɛ ne pana ye a yira ka fɔ min ye an ka kalansow ye bi gɛlɛyaw kɔni caman bɛ ka sɔrɔ a kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni kunnafonidilaw olu ka wulikajɔw ye a yirala ka fɔ kalanso min bɛ n'u y'a wele ka fɔ Baminata Job wala Aminata Job nin ye yɔrɔ min ni denmisɛnninw caman kɔni bɛ kalan na nin yɔrɔ kɔfɔlen in na nka a yirala ka fɔ bi min ye siraw ni jatigɛw o bɛ lakɔlidenw yɛrɛ kan lakɔli karamɔgɔw olu fana sirannen don bi fo k'a dama tɛmɛ directeurs olu fana bɛ nin siran kelen kɔnɔna na ka kɛɲɛ sa an ka kunnafonidila bɛ dɔ bɛ n'o ye Musa Sanyon Kamara ye ale ka kunnafoni senfɛ ale ka ɲinini nana bɔ lakɔliso dɔw kan a ye kalanden dɔw ɲininka k'a fɔ bi lakɔliden yɛrɛw bɛ cogo di bi lakanako yɛrɛ sanfɛ a ye min ɲininka o ye a yira k'a fɔ tiɲɛ kɔnɔna ale yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na i ko bi a y'a yira k'a fɔ dankariwale dɔw taara ka ɲɛsin ale yɛrɛ ma nin ye musolaka de ye a ko ale ta to ɲɛgɛn yɛrɛ la k'a to kuru senfɛ ɲɛgɛnna taga ye a minɛ a ko a bɛ taa ɲɛgɛn na waati min na denmisɛnninlaka dɔw nana bɔ ka taa ale kunbɛn maramafɛnw b'u bolo tilegan dere yɛrɛ fɛ k'a bagabaga u y'a ka telefɔni a n'a ka wari yɛrɛ ta ka taa ni a ye dɔw yɛrɛ tun ye laɲini kɛ nin denmisɛnninlaka ninnu da k'u bɛna cɛ ni musoya yɛrɛ tɛmɛ u n'a ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ka to ni kɛ lamɛnbaaw fɛ a ko an bɛ waati min na ko sisan bi olu yɛrɛ kɔni kamana gannen don o de b'a to tuma dɔ la lakɔliden musoman caman bɛ yen bi
olu b'a to ɲɛgɛnna taga yɛrɛ ka tila u la hali kilasi kɔnɔ u ka fisa u k'a fɔ k'u bɛ bɔ ka taa ɲɛgɛn na a b'i n'a fɔ k'a fɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen olu tɛ kalan na fiyewu nka olu bɛ munumunu kɛ u ni ekɔliden minnu bɛ kalan na kumaɲɔgɔnyaw b'u u ni ɲɔgɔn cɛ la tuma dɔ la ekɔliden musoman n'a ko a bɛ bɔ ka kuru yɛrɛ to sen na k'a bɛ taa ɲɛgɛnmɔgɔw kɔni dilan wulikajɔ de bɛ kɛ ka taa olu tigilamɔgɔw kama ka taa u ka telefɔni minɛ u bolola warimuso minnu b'u bolo k'o fana minɛ dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'u bɛ dangariwale yɛrɛ ta ka ɲɛsin u ma kunnafoni sɛbɛn ka lakala a ko n'i ye nin ko ninnu bɛɛ jateminɛ siga kɔni t'a la denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ nin baara ninnu kɔni kɛ nin caman ye denmisɛnnin de ye minnu bɛ ɲɛnaminimafɛnw kɔni caman ye de min o de ɲɔ ɲɛlen nɔ fi an ka ekɔlisow yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fo k'a dama tɛmɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakala hali bi a ye a yira k'a fɔ a ko olu ka ɲɛɲinini senfɛ min ye lakɔlidenw ye olu nana kari ɲɔgɔn na waati tɛmɛnenw na dɔw tun bɛ maramafɛnw tun bɛ olu bolo dɔw bɛ bere bɔ olu bolo lakɔli karamɔgɔw ka taa se directeur ma olu ye duru don fiɲɛ na directeur dɔ yɛrɛ bɛ yen ale sera ka don a ka bureau kɔnɔ ka da sɔgɔ a yɛrɛ da la o nana kisi maa ninnu tɔɔrɔ ma sabu u tun ye a yira k'a fɔ ko fɔ u ka ale directeur in yɛrɛ bɔnɛ a nin na mana mina wele bilala an ka finitigilakaw ma n'o ye polisilakaw ye olu nalen kɔ waati min na u ye olu lasegin ni gabakuruw ye ani maramafɛnw ye o kɔfɛ sa finitigilakaw taara ka taa renfort de ɲini ka na ni maa kofɔlenw kama cogo jumɛn na u bɛ se ka maa minɛtaw minɛ u bolo sera ka da minnu kan u y'olu minɛ ka taa ni olu ye fo bi sa a yɛrɛla k'a fɔ ni maa fanba bɛɛ lajɛlen ye maaw ye maa minnu ni olu kɔni ɲɛ tɛ foyi la u bɛ ɲɛnaminimafɛnw de ta ka taa kalansow kɔnɔna na ka taa dankariwalew ta ka ɲɛsin kalandenw ma kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. an lamɛnw ka kɛɲɛ ni bɔlɔlɔ sanfɛla ye min ye minisiri ɲɛmaa ye a yɛrɛla k'a fɔ ale ka kɔnɔfɔ dɔw nana forobaya bɔlɔlɔ yɛrɛ sanfɛ maa caman ye a mɛn mɔgɔw kɔni ma siga a la k'a fɔ ko nin ye Sogɛli-Kokala Mayiga ye sabu kɔrɔfɔ minnu fɔra kuma ninnu kɔnɔna na kɔrɔfɔ ninnu tuma dɔ la maa b'i yɛrɛ ɲininka yala ɲɛmaa kan ka nin fɔ wa dɔw ye a yira k'a fɔ ko nin kuma ninnu bɛ fɔ waati min na nin y'a sɔrɔ a tɛ minisiri ɲɛmaa ye nka hakililajigila anw yɛrɛ delila ka barosigi kɛ ni dɔgɔtɔrɔ Sogɛli-Kokala Mayiga ye jamana in yɛrɛ taabolo démocratie yɛrɛ kunkan mun ni mun de ɲɛna mun ni mun ma ɲa min sɔrɔla da sabu kɔrɔfɔ ninnu tuma dɔ la a kan ka fɔ ale ka kɔrɔfɔ dɔw senfɛ a ye a yira k'a fɔ min ye démocratie ye a sera ka nafa min lase an ka jamana yɛrɛ ma o de ye k'a fɔ min ye association cayali ye ani parti politiques cayali nka nin dɔnni kama min tɛmɛna an n'a cɛ an ka jɛ ka dɔnni lamɛn dɔgɔtɔrɔ Sogɛli-Kokala Mayiga ale ka kɔrɔfɔw la. Katiɲɛ fɔ malidenw ye ngwaw ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw ka na tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na ko a ye na tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw ka na jamanadenw an bɛ démocratie kɔnɔna na ni mɔgɔ min ye ɲininka san 30 musaka fanga kɔfɛ ni mun ɲɛna gɛlɛyaw sɔrɔla jumɛn ni jumɛnw kɔnɔna na i bɛ se ka mun fɔ an lamɛnbagaw sisan mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko san 30 kɔnɔ fɛn ɲuman si ma kɛ ne kɔni tɛ se k'o fɔ parce que n'i y'o fɔ ça veut dire que ne yɛrɛ bɛ n contredit e b'a fɔ ko ye l'école caman jɔ ne ma sɔsɔli ko la ne y'a yirila k'u kun tɛ se k'a so n'u ma école caman jɔ en 30 ans avec un budget qui allait de 3 milliards à 3 000 milliards une population qui allait de 4 millions à 20 millions c'est normal que lycée ka ca o se ka sɔsɔli k'a la a filanan u b'a fɔ ko liberté d'expression ne kun y'a fɔ ko liberté d'expression kun bɛ yen mais à Yiriwala, par exemple, à radio privée, Seria Koumbe de là, mais à comment adopter formellement, à adopter là après le 26 mars. Téléophana, à adopter là, mais à M. Yiriwa, ce n'est qu'il y a 5 ans qu'il avait Sénat. Donc, Kobe a amélioré petit à petit. Mais autant il y a ce problème, bah, il y a mine de faux maliens et il y a ni fangan ka yelema. Il y a fangan jury, il y a fin fla de la vie. Fin folle jamana be chogo mi fangan kura bena domi. Ne a foyoko fangan bena, Moussa bego fangan la domina. Armée Kumbembolo. École Kumbembolo, justice Kumbembolo, diplomate Kumbembolo, développement et réalisation militaire au foyer. Vous savez qu'à Foucault, au cas d'Ongo, Anga Baraka do Fraka. Mais à Bora Fangan, ni ATT Clété, ATT Watila, au Ftou Chamanjo, aye Sera Chaman, aye École Chaman là, mais ATT Kofé, ou bien avant ATT Mounekera, Wari Boraka, corruption Yiriwara. Donc, au Konimani, mais réalisation d'Amadamo Kira, ne Adamadamo Fi,
barrage par exemple barrage du lala so atete ainsi de suite mo se ka soli ko la ne be mi fo ne ka idée mu fanga o fanga na bora kali be ka fle ni abora fanga la ni ne de kumbe décision ta ne tena fo ko abe mani hali ni 1% do peut-être abasora ambo marabo cheni min kera angani ko de te fo mali pour que se ka lame pour que tega télégraphe pour que ka fo ki démocrate et malien de nyuma fi ka fo musa ka jugu musa yi cheni ke musa ma fe nyuma shike malla ko malien sara parce que musa yi banque démocratie ma ne ba fo ko yi galundi donc ne ta fo ko fe make mais ni ala ge ni malien kumba don en 1991 ko samedi saba ko fe jamana be tunu ko ma be chugumi jamana dombe na nyoron fa anga soda subena sa tous les jours solution tessorale aye mo min gen ka bonga jamana ko ka independence o sigina kana min ka da bogit ka jamana ni mo ku yado ko 26 mars bena woloni la mo shiki kun tuguko fama ni misalo no musa no fe non ni misala côté ni minisa mali no fe ni misala mali no fe ne ma foye ko musa kuntene don ne gunda don atenga balma ne ma responsabilité exercer ala ne kumbi yen bureau nyamwala bureau secrétaire chargé des questions scolaires ne kunte directeur kunte ministre kunte député donc ne misa mali de la parce que mi mali soro au dimi de bena et tu fais démocrate ka fra nyon kan ka musa deme baraba mun tumba bolo u ka yesika nyeta ka soro ori tun ka kinna yo ne akina e forfola ku violence ku manka ga jamana kun tora clefla démocratique ka bo sharia amaseka mu gofuka ko ne hakina fola aflana min kera okera ala de yake ala de musa ka fanga me fanga banin ko ayaw sigi kala ye nyuma jumen de kera unna na fo ko nyuma shimake donc hali fe nyuma kumbe wiyati ne ma armée tadima armée kumbe we armée ci école kumbe école ci lutte contre la corruption le plafond c'était 10 millions il y a également kata 250 millions 10 millions c'est-à-dire ne afo ni ba ka marché aya me fana koni mawo ma kan na folo dunta fasore ka wari ni c'est 10 millions ma qui était condamné à mort au métier exactement sous Moussa c'était comme ça mais si ça va beaucoup de 1000 milliards de tournées faut être cas là au contraire il vient chercher à se faire élire quel président ou quel député ou quel conseiller dobe drogue faire là ou bien à assemblée kono beba don drogue faire là ou bien ici au conseil des collectivités là au bekara après Moussa sous Moussa ça peut pas se faire hali juge mine na corruption là bougen kabo justice là juge do kumunena dans la corruption on a pris un décret pour le radier Moussa bina ko ya la sigi ni OK qui encourage la corruption donc ne ni mo tinyo femme au delà quoi ne be tient de fait uluba fe ka be baga ka be togo tien ka be jawuli be ka so ngaloma ne te so de président mana musa ka watika bi fanga be munun bolo ye dofo du faneka anga mu ke bi folo min kanga ke oye ka diagnostic ke kanye ka banado ni banado pere ka sani la keri ni banado ni diagnostic nyumanke ni se ka fura nyuman ni diagnostic juguke ni se fura jugusi o de mali soro donc faire le bon diagnostic oui keli c'est-à-dire sababu jumende yake mali bina dingen kono uta kelen ka musa toko bala ka mudibo toko bala ka ibeka ni ate toko bala menga laje tigi akera wati mina ute problème mais gela mi be mali kono jumende angula ugila kana filmi sorala o fanga nunu angana ke tugudi anga disposition sa mowobo na sigino ka akanyangi immédiatement au sabana mbafo ko l'union sacrée malion beka bo dakelen fe ka do dakelen tous les patriotes mowo ni mali kanu ba kono ko faranyo ka sharia usigi sharia fana kabal un état c'est la force et le droit ni fanga o fanga ani sharia au début hadama don protéger au début miskinu au début les faibles fente minum bula bulu la force fanga abe mo protéger contre minum basuka ka ou hakina ku jagwa ka sigi malion ki na fo terroriste na fo bandiou ina fo mo minimbe marfata kaba jagwa ka hakina ka sigi jaman donka il faut une force pour s'opposer à ça. Donc, en ce moment, on regarde vers l'avenir. On crée l'union sacrée. Et on fait ce qu'on appelle les assises de la refondation. Quand Mali est Kouraya, Mali Koura aussi, Kata Kabini Dougoula, Kayele Kamoro Hakina Farafaranyon Kana Fo Osso. On va faire que État d'humain sous-humain. Quel est le type d'État? Ali Anga Constitution. Yani Angata France Constitution photocopie Kana a plaqué sur le Mali. Ou la Constitution, il y a 100 kemefla de kubuka démocratie américain ka constitution bulo anglais ka constitution bulo allemand ta bulo mais en fait ou te barke ou ta jamana do France constitution kana photocopie ka jawa ka si malon an yere ka hajjaga boke anga histoire anga lada bu ambe minyini kanga constitution bu odela fangambe exercice tugu nanga jamana kono koroli
au début quel type d'État nous voulons. Nous avons trouver aussi des dirigeants patriotes, c'est-à-dire ou ka sharia bateau. Mogo ka ke président ka to ka l'armée wari chouin ka di somro boulot au manga ke parce que nikira président sharia yere be ya mariadi et c'est ka ke mbon lankolo ituguni ibe mundu ka furake état badima fuka bodien kon pour que bena jamana wari détourner ka ke fenwere. Donc il faut un patriote qui a de la vision, qui a des idées, qui rassemble les Maliens, l'unité nationale. Tant qu'on maquet, en mettant à regarder dans les rétroviseurs, il faut un patriote. Kodonado ya ila faut anga sekinduguma doni kalamo ka kurakuraya. Sabu ankunye demseni musakawati. Antume lamo tukamna ekola anga metru fe ambado. Itme sera metri katme ifaka. Olu lamo ni o fembek tienadi. Yala antena sekinduguma tukuniwa. Do ya ila kafoko Mali yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na dictature de ka ɲi Mali ma ka tɛmɛ démocrate. Démocrate de mɔgɔ minnu tɔgɔ di olu yɛrɛ ma ko démocrate patriote sincère olu ye jamana tiɲɛ ni maliyɛn bɛɛ sɔnna ma k'a tiɲɛ ne ɲɛna dictature t'a ɲɛ parce que dictature mɔgɔw t'a kɔrɔ dɔn quoi parce que mɔgɔw b'a mot utiliser n'importe comment c'est comme démocratie ne ɲɛna c'est une démocratie min bɛ racine ta dans notre culture dans notre histoire a ka les racines comment on dit en bamanankan lasiri ka ta an ka culture an ka histoire an ka ladabu k'a to o la ka yɛlɛ kan ka sariyaw dilan ni sariyaw dilanla fana en tout cas malien il y a les principes baw be liberté d'entreprise de culture liberté de presse liberté politique o kan a filana ka sugandili kɛ ka élection kɛ ka ɲɛmɔgɔ sugandi n'u sugandiri fana n'u ma baara kɛ ka élection kɛ k'u bɔ yen n'u ma baara kɛ n'u ye wari suɲɛ ka mɔgɔw san ka to fanga la jagoya ka jamana ci a laban bɛna mun laban bɛna coup d'état bɛna dongo don ni fanga tiɲɛna ni jamana don tɛ fanga fɛ ni gɛlɛya nana ka se yɔrɔ dɔ la ni mɔgɔw fagara ni gɛlɛya ye mɔgɔw sɔrɔ asuma coup d'état bɛ kɛ o de ka don dɔ la mɔgɔ yɛrɛ b'a labɛn ka fanga tiɲɛ fangatigiw bolo u ka baara kɛ cogo la pour que coup d'état kɛ k'u la n'i bɛ baara kɛ ka ɲɛ hadamadenw dalen bi i bɛ segin kɔfɛ k'a lajɛ ni fila yɔrɔ min na coup d'état tɛ kɛ o donc ne kɔni hakili la c'est pas la dictature c'est un pouvoir démocratique un pouvoir éclairé un pouvoir dans les mains de vrais patriotes qui rassemble les Maliens pour aller de l'avant hakito bala sele la merci monsieur le président. Katinya fo Mali de unye ngwa ukana namana adenya nabo ko ukana tinya ka fo jamana de unye namana namana adenya nabo ko ukana tinya fo jamana tigiye naumana namana adenya nabo naumana albaw nin tun ye dɔgɔtɔrɔ Sokɛli Kokala Mayiga ye baro minnu tɛmɛna ani ɲɔgɔn cɛ démocratie yɛrɛ cogoyaw kan ale yɛrɛ ka hakilina ye min ye an bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn o de ye k'a fɔ Sokɛli Kokala Mayiga ka kɔrɔfɔ minnu tɛmɛna bɔlɔlɔw sanfɛ maa bɛ se ka kɛ tuma dɔ la aw tɛ ɲɔgɔn fɛ bɛ se ka kɛ a taabolo man di ye nka fɛn dɔw bɛ tuma dɔ la mɔgɔw kan k'u cogo dɔn a la munna an bɛ nin kuma fɔ nin ye ne yɛrɛ sɔrɔ maa dɔw delila ka n ka kumakan ta k'an fitiya yɛrɛ ta k'a bila réseaux sociaux sanfɛ kuma si tɛ yen u ma min fɔ n ma an ka jamana sariya dun ye ninnu kɔniya a tɛ bɛn cogoya si la i ka maa ka kumakan ta min tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru la ka fɛɛrɛ kɛ k'i bɛ a bila bɔlɔlɔw sanfɛ ka maaw ladɔnniya ko ninnu na ni o kɛra i ye sariya sɔsɔ wa ɲangini bere bɛ jigi kan an bɛ min fɔ jamana kɔnɔdenw ye fɛn dɔw bɛ yen an ka bɔ olu kɔnɔ n'o tɛ nin ye gɛlɛyaba ye jamana kɔnɔna na bi min tuma dɔ la a tɛ taa ka maa si to n'a fɔra k'a fɔ i tɛ k'i ka kuma yɛrɛ fɔ nɛgɛjuru la k'a fɔ mɔgɔ dɔw ma adisire ni a bɛ o cogoya la ten o dɔnniya bɛ min dɔnniya tɛ yen tuguni o ni mɔgɔ bɛ kuma na i dalen b'a la i bɛ ka i ka hakilina fɔ waati min na n'a sɔrɔ o tigilamɔgɔ bɛ ka e ka kuma ninnu adisire ka tila k'o feere maa wɛrɛ wala k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ yala o ye fɛn cɛjugu ye dɛ Sokɛli ko tɛ dɛ ne yɛrɛ kɔni kelen ne furadama ni Sokɛli tɛ fankelen fɛ an tɛ hakilina kelen na an tɛ fankelen fɛ parce que olu ye ko ye cogoya min na an m'a ye ten mais nin ye duga ka maa su de ye dɛ nin bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman di an ma o kɔfɛ min ye ɲininikɛla dɔ ye ingénieur don kunnafoni yɛrɛ nasira fɛ Abubakar Sidiki Yaliku ye an ye ale ɲininka ni baara minnu bɛ yen bi ni a bɛ ka ɲɔ ɲɛ an fɛ yan nɔ k'a fɔ maaw kumakan ani maaw ka photo k'u ta bi ka kuma sidɔnfaliw ta ka ɲɛsin u ma yala ale yɛrɛ fɛ a bɛ bila minɛ jumɛn kɔnɔ olu yɛrɛ fɛ sariya bɛ mun de fɔ a la
min sɔrɔla Abubakar Sidik Yalukuye da an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. Ne tɔgɔ ye Abubakar Sidiki Yalukuye, ne ye ingénieur ye en informatique. An y'a ye nin tile fɛ in na waleya dɔw tara ka ɲɛsin jamana faama dɔw ma tuma dɔ la aw ka baara ye informatique ni kunnafoni yɛrɛ nasiraw bakurubaya la a b'olu ɲɛdɔn kosɛbɛ k'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw ka kunnafoni wala communication ka tɛmɛ i ni mɔgɔ cɛ téléphone na a k'a yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ yala aw b'o ye cogo di sariya bɛ mun de fɔ a la. Bon ɲininkali in diyara n ye i filɛ k'an ɲininka kunnafoni min na bon o kunnafoni sariya dɔ bɛ yen Mali yɛrɛ la yan nɔ an ye sariya soba dɔ bɛ yen nɔ min bɛ o kunnafoni modèle bɛ o gérer u b'o wele ko APDP Autorité malienne pour la protection des données à caractère personnel. Données à caractère personnel ye jumɛn ye dɔwɛrɛ tɛ fɛn o fɛn kunnafoni o kunnafoni bɛ se ka dankari directement ou bien soit indirectement adamaden na donc o information o bɛ wele ko données à caractère personnel. Normalement ni mɔgɔ communication na pour que i ka se k'a tigi enregistrer fo i ka yamaruya sɔrɔ a tigi bolo n'an b'o a fɔ ma consensus sɔrɔ a tigi bolo bon karisa nin données n bɛ fɛ k'i ka nin données ta maintenant n'i ye mɔgɔ ka données ta sisan k'a ta k'a fili fiɲɛ fɛ yamaruya b'a tigi bolo a tigi k'i traduit en justice. O b'a yira k'a fɔ fɛn min don a tɛ bɛn quoi. A tɛ bɛn sariya la. Dɔw a bɛ se ka kɛ ɲangili dɔw ye sariya pereperelatigɛ di. Ɲangili b'a la ɲangili i bɛ se ka kaso k'a la et puis amende fana bɛ yen i bɛ amende sara. N'a dun bilala bɔlɔlɔ fana sanfɛ dun. Bɛɛ ye kelen ni information in na c'est comme e ni ne filɛ kuma la sisan ni ne ye ka photo dɔrɔn ta k'i ka photo ta k'a sɔrɔ a ma kɛ i ka yamaruya kɔnɔna la n'i y'a ta k'a bila réseaux sociaux kan droit b'i bolo i ka ne traduit en justice donc ni traduira en justice fana ni ɲangili min ka kan n'o ye kaso min ye i b'o kaso kɛ et puis en même temps i bɛ amende dɔ fana bɛ i b'o sara. Est-ce que nin waleya ninnu faamuyalen don bi anw fɛ yan sabu a bɛ kɛ mɔgɔw ka photo komi i y'a fɔ cogoya min na ta k'a bila réseaux sociaux sanfɛ k'a sɔrɔ yamaruya ma ɲini u fɛ mɔgɔw kumakan bɛ ta tuma dɔ la téléphone na siraw fɛ kumaɲɔgɔnyaw na min kɛra dogo la aw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye réseaux sociaux sanfɛ est-ce que fɛn in a faamuyalen bɛ anw fɛ yan wa. Effectivement a faamuyalen tɛ kosɛbɛ parce que tout simplement pourquoi an b'a fɔ a faamuyalen tɛ kosɛbɛ parce que an ka jamana mɔgɔba dɔ bɛ yen n tɛ n'a tigi tɔgɔ fɔ ale tigi u delila k'ale fana ka facture dɔ ta impayé à son insu EDM ni Orange EDM ni Somagep k'a ta k'a fili bɔlɔlɔ siraw fɛ maintenant an ka autorité min bɛ yen nɔ n'an b'a wele ko APDP o ye entreprise ba fila ye u y'u ta k'u traduit en justice en même temps ka tila ka amende bi u ka $5,000 u y'o sara. Donc ni nin waleya kɛra mɔgɔ min na n'a sɔrɔ i ye jamana maaba jamana de bɛ damakasi sɛbɛn don i nɔfɛ wa ou bien a kɛra min yɛrɛ la sariya bɛ yamaruya di o de ma o ka se k'a yɛrɛ damakasi sɛbɛn. A kɛra min na o de bɛ wuli ka taa APDP in na a yɔrɔ filɛ nin ye quartier du fleuve kɔnɔna la k'a ɲɛsin tempo kɔrɔ ma donc n'i taara yen nɔ i b'i ka damakasi sɛbɛn don yen nɔ olu de bɛ a tigilamɔgɔ wele tribunal la. Welewelekan jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin nin baara sugu ninnu. Kan min bɛ ne bolo k'a ɲɛsin nin fɛn ma c'est APDP de kan ka wuli ka mɔgɔw sensibiliser données à caractère personnel yɛrɛ ye min ye ka maliyɛnw labɔ a kalama en même temps loi jumɛn bɛ yen pour que ka données à caractère personnel k'a sécuriser et en même temps pour que i ka se ka adamaden ka données à caractère personnel k'a ta k'a publier condition de validité jumɛnw bɛ yen minnu b'i permettre i ka se k'a kɛ donc n bɛ se k'an da don o condition de validité damadɔni na k'o fɔ par exemple pour que i ka se ka adamaden ka données à caractère personnel ta k'a publier réseaux sociaux kan u b'a tubabukan na u bɛ fɛn dɔ wele u b'a fɔ ko recueil du consentement fo ka kɛ a tigi ka yamaruya kɔnɔna la. Maintenant n'i y'o yamaruya sɛbɛn sɔrɔ a tigi bolo maintenant sisan données e bɛna a conserver a durée de conservation par exemple a b'i n'a fɔ sisan n'i ye caméra de surveillance n'i y'o bila i ka da la o durée de conservation o ye 1 mois ye an ka sariya b'a jira k'o ye 1 mois ye maintenant i man ka tɛmɛ o 1 mois kan i bɛna politique de sécurité jumɛnw bila en place pour que données in kana taa mɔgɔ wɛrɛ ka bolo kan ni condition damadɔni ye min bɛ données à caractère personnel min bɛ se ka a waleya. Merci beaucoup. Kulubali i ka